kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? bi ye ntɛnɛn avril galo tile fɔlɔ san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne seedu sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. maa duuru bonyango n'olu ye siganamaw ye maa minnu ni olu jokina mugujuguti min kɛra anw ka dugu la n'o ye ogosagu ye olu ye tɛgɛkɔni si nin maa duuru la k'a fɔ ko u ye waleya cɛjugu kɛba maa dɔw ye. dunanjigiso dɔ la bamakɔ yan alamisadonya tɛmɛlen kalanbolo ale kɛnɛ dayɛlɛla a bɛ bolonɔbila sɛbɛnko a bɛ o laraweli ko fɔ ka jɛn ni o kɛli ye tɔrɔmuɲɔbɔ o siratigɛ fɛ ka ɲɛsin sanɔkalansow ma. tako sabanan n'o ye jɔ fiyɛ ye o waliyara anw ka jamana kɔnɔna na marsikalo tile 31 tɛmɛlen a kɛra safo dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walanwala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. an bɔra k'a fɔ sisan maa duuru bonyango ni olu ye siganamaw ye mugujuguti o waleyalen kɔfɛ anw ka jamana kɔnɔna na dugu la n'o ye ogosagu ye n'o kɛra sababu ye maa 160 kunnafonidi sira dɔw fɛ k'olu bɔnɛna u nin na maa minnu n'olu jogina olu kɔni ko ni maa duuru in ko u sen bɛ nin mugujuguti in na mun kɛra sababu ye ka diɲɛma bɔ a dabolo kan. nin kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara jumadonya tɛmɛlen wolomasiri taabaw olu ka kunnafonidi sira dɔw fɛ minisiriw ka ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ senfɛ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye tile 3 sanga bonda a ye o dayɛlɛ jumadonya tɛmɛlen k'a fɔ ko kɛ tasibila ani dugawudon ye ka ɲɛsin maa fatulen ninnu ma ogosagu o dugu kɔnɔna na o kɛra lasilikɛ sɛbɛn dɔ ye mun dangɛnɛmayara alamisadonya su fɛ mugujuguti min kɛra a ko ni jalaki tara ka bi donsow de kan k'olu ye dɔgɔnɔw ye gouvernement ale ye olu ka tɔn dɔ n'o ye Dan Amasagu ye ka o ciliko kuma yɛrɛ fɔ u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in senfɛ marisikalo tile 24 k'a fɔ ko sigan bɛ u la k'a fɔ k'u sen bɛ faalen in na. jamana fanga marabaaw u y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma ka taama kɔfɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ in na ko tigɛ kun dara siganama dɔ kan ko ale jogina a numanfɛ woro la ko ale ye mugujugu cila dɔ ye ale kɔni u ye sɛgɛsɛgɛliw ta ka ɲɛsin ale ma de ka tila k'ale yira kiritigilamaw la ka sɔrɔ k'a ta ka na n'a ye faba kɔnɔ yan Bamakɔ ka n'a bila tigɛ kɔnɔ maaya la. dunanjigiso dɔ an ka faba kɔnɔ yan Bamakɔ alamisadonya tɛmɛlen a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ a ye o bisimila a tun bɛ ɲɛdama fɔ ka ɲɛsin kalan sɛbɛn dɔ ma ani ka jɛnkɛ ni o waleyali ye a bɛ tɔrɔmɔɲɔn ko fɔ ka ɲɛsin sanakalanso o lahalayaw ma u ko u ka nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in laɲiniba yɛrɛ min ye o de ye ka laraweli kɛ ka ɲɛdama kɛ tɔrɔmuɲɔnw kan ka labɔ cogo minnu na ani fɛɛrɛ minnu kan ka to a ka labɔ a kan ka labɔ sira minnu fɛ a kan ka don da minnu fɛ n'olu bɛ sanakalanso a bɛ o lahalayaw ko fɔ ko nin baarabolo de ma u ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin sanayɛlɛ ma sanakalanso o lahalayaw ma bakuruba fɔla PADES wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ sanakalanso la yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ cogo min na ɲininiw ka kɛ kalanbolo olu bɛ se ka jidi cogo min na a laɲini o de ye coordinateur PADES o tɔgɔ la professeur Bakari Sise a ko u ye bolonɔbila minnu kɛ olu yirali a bɛ boli sira belebele dɔw de kan i n'a fɔ mara kɛcogo ɲuman sanakalanso olu ka sanuyɛlɛnw o siratigɛ fɛ o ni a ɲɔgɔnnaw fɔ ka taa se bɔlɔlɔ tɛmɛsiraw olu bɛ se ka yakubaya ɲinini o siratigɛ fɛ sanakalanso olu ye cogo minnu na ani maa minnu bɛ bɔ sanakalansow la u ka bolodon cala u bɛ se ka teliya cogo min na ko n'a ɲɔgɔnnaw ko de don minisiri ka nɔbila ko secrétaire général ministère de l'éducation nationale Kinan Aga Gadega ale ko an ka sanakalanso bɛ bolo min kan bi gɛlɛya caman de bɛ gɛlɛya minnu n'olu kan ka basi ni wulikajɔ ni cɛsiri ye sanakalansow ka lafoni o siratigɛ fɛ. jɔafiyɛ belebeleba a tako sabanan o dayɛlɛla anw fɛ an ka jamana kɔnɔ yan marisikalo tile 31 a kɛra commune rurale kɔnɔna na n'u ko ma safo a labɛnna ONG CAB maaw de fɛ CAB dɛmɛso ani u dɛmɛbaa jɛkulu i n'a fɔ USC Canada Mali ani fɛn min ye faraɲɔgɔnkankulu sɛnɛbolo o tigilamɔgɔw ka faraɲɔgɔnkankulu a bɛ olu kofɔ olu fana sen yera nin ko in na kumakan min n'u y'a don ba la nin jɔafiyɛba in dayɛlɛli la o de ye ko fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ sɛnɛ kɛcogo sira kura minnu bɛ yen olu bɛ se ka kɛ fɛn jidita ye cogo min na n'u ko ma ko agroécologie paysanne yaasa
fɛn min ka dɔn ka fɔ sɛnɛkɛla fitinin minnu bɛ u bɛ se ka yɛrɛkun sɔrɔ kɛ cogo min na u ka sɛnɛ o kɔnɔna na o de ye sɛnɛ maa kɛ fɛn min ye sɛnɛfɛnw ye u lasagogo ɲumanw bɛ se ka kɛ cogo min na fo ka taa se sanni feere o joafiyaw olu kɔnɔna na a tako fɔlɔ o waliyara san 2010 ka taa san 2017 la safokaw fɛ yen sibiridon ani karidon marisikalo tile 30 ni kelen u y'a tako sabanan u ye a waleya. Farafina kunkanko kibaruyaw la k'a lawdaniya k'a fɔ Burkina Faso jamanaden kana bilalen maa 3 bɔɲango ani mugujugucila maa 2 olu bɔnɛna u ni na marisikalo tile 29 o suyanfan fɛ wagati min na maa dɔw n'o ye marifatigiw ye olu taara ka taa mugujuguci de kɛ ka ɲɛsin brigade de gendarmerie Yendere o kɔnɔna na a bɛ Burkina Faso woroduguyanfan fɛ kilomɛtiri 30 ani Ɲangologo cɛ ye o ye u ni kɔnɔwari bɛ dancɛ bɔ gendarme olu ka wuli ka jɔ o de kɛra sababu ye ka dan sigi nin ko in na nka fɛn min ye jamanaden kana bilalen 3 ani mugujugucila maa 2 olu bɔnɛna u ni na sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 2 waati n'o ye 2 heures du matin. Ni bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka fama fɛ Sorigindo dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala man ka jɔnya jɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya ka wasa sɔrɔli kama nka yan'o cɛ sa n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw aw n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.